Meta yu do brota. Zegane. Zegane. Ada lo. Mais zegane fleri. Era kana zegane ni. Awo. Parce que mama balo ba dabara la. Ika to ga zegane ke sekre. Voilà. Ega ni to la kana anga mfewa na ni yanyi ngata panga konda. Ita to anga singa waru cheka di mati. To ga zegane ke sekre ni ida te kana. Awo karamo ke atina ra mina blede. Ni balo yoro de yi la. Atina. Ne, on ga an ko yo yo. Daga min daga tiga ga. Yiri sira ko be. Okay. Voilà. Comme écoutez. Pas de problème. Ibi zegane yi. Parce que adamadi ha. Mɔgɔ bɛ se baara dɔ la mais kumakan fɔ a ka diya mɔgɔw ye. C'est ça. Ni kumakan ma don mɔgɔw la dɔrɔn i ka sɔrɔ bɛ dan o niveau la. I y'a faamu wa? Mɔgɔ dɔw bɛ wari fu den minɛ u bɛ se kuma de la. O b'a sɔrɔ piya o tɛ s'a la mais nɛ in dilanna parce que u y'a labɛn ni yiriw ni fɛnw ye o la o barika min b'o nɔfɛ a ka gɛlɛn a tɛ gɛlɛn i ka se o la. O tuma na zɛgɛrɛ filɛ nin ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i da barika hali kilisi fɔ la. Zegane filɛ nin wo filɛ nin i bɛ to k'o kisɛ de kɛ k'i ni tereke n'i y'a fɔlɔmɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u da tɛ k'o san kalo 12 mais i b'a sɔrɔ u bɛ zegane kisɛ don u da kɔnɔ walima u ka wo kisɛ don u da kɔnɔ hali u tɛ k'a tereke kɔrɔ dɔ de b'a la a b'a to i bɛ kuma minnu fɔ mɔgɔw b'i ka kumaw mɛn barika b'i ka kuma na o b'a sɔrɔ kisɛ tereke u tɛ kisɛ tereke ɲi ka jɛ kama dɛ u bɛ zegane kisɛ don u da kɔnɔ dɔrɔn walima u ka wo kisɛ don u da kɔnɔ mais n'u ye kilisi la n'u ko ko to karamɔgɔkɛ tumu bɛ don yen na. Zegane yiri min ala subhanahu wa ta'ala ye barika don a la mais n bɛ se ka min d'i ma so in na n'i bɛ fɛ k'i da barika to ka tugu zegane gɛsɛ la u bɛna kuma dɔw f'i ye n'i b'a kɛ i tɛ si sɔrɔ i b'a kɛ k'a bɛn kalo a ye ci fɛ si in dilanlen don ala bolo k'a ban pewu an ka taa. Ne b'o dɔ ɲini. Ayiwa. An bɛ taa wɔlɔ. Wɔlɔ. Ayiwa n na dɔ fɔ. Mete wolo yiri wolo kuma fɔ wolo dama ko wolo ba yɔrɔ verre bɛ ɲɛna aw si aw bɛɛ kan ka wolo ko parce que ne bɛ kuma dɔ den ma verre don hali ni sɛbɛnni ninnu i tɛ se k'a kan wala e kan ka wolo de tobi fɛn dɔ bɛ feere marabaw fɛ yen ko yɛlɛ a bɛ n'a fɔ sukaro kisɛni de cogo min i b'o ɲini i b'o bila a la o de b'i a belebele tigɛ ka bɔ a la o la sufɛ n'i b'i da i bɛ wolo k'i ɲɛ ko n'i ye wolo k'i ɲɛ ko ne b'a ni bɛ layidu dama ti f'i ye. N'a ka ɲɛ sini a kɛ m'a fɔ n fiɲɛ dɔ ɲɛ yɛrɛ dɛ i ka kuma in da wala wana fɔ adula n ko ne nin fɔ min ye fiɲɛ dɔ taara an fɛ yen ko o n'a nɔ ko ne ka ɲɛnini fɔ fiɲɛ ne dɔ ta wa ne y'o f'i ye wa ne ko min ma f'i ye fɔlɔ ni bugun b'i ɲɛ kan dɔw ko cataratisé taa wɔlɔ furabulu ɲini ka n'a kɛ ta la i k'a tobi i ka yɛrɛlɛ ɲini ka bila a la n'a sumana n'i b'i da su fɛ a kɛ k'i ɲɛ ko sɔgɔmada fɛ n'i ka seliji ta i bɔlen kɔ i ɲɛ koli kɔ i ka tila k'a kɛ k'i ɲɛ ko i tɛ f'i ye wallahi a tile filɛ ka wɔlɔ min f'i ye hakika don n'i to ka wɔlɔ kɛ k'i ɲɛ ko i tɛ f'i ye ala k'an bɛ sɔrɔ